aw ni yang ma e ma se k'i ka gu sɔrɔ hali sisan wusulanko la Bamako kɔnɔ ayi i tɛ sila parfum yɔrɔ dɔn i sɛnsɛn ka se sila parfum fɛ yen nɔ sabula ale ka wusulan ye échantillon caman de ye wa k'a fɔ k'a sumaw bɛ taa ɲɔgɔn na ayi ale bolo mɛnna la o ma dɛ a ka nɛgɛjuru sira 77 70 79 31 ni wusulan fɛn o fɛn min yiratɔ filɛ nin ye o la a bɛɛ n'a tɔgɔ wa a bɛɛ n'a suma a sumaw tɛ kelen ye abada ne ni ma nɔ wusulan feerela min ka wusulan bɛɛ suma bɛ taa ɲɔgɔn na ayi o tɛ sila parfum ye ne ni ma nɔ a ye taa galon bɔnda wa kibaruya dumanba koyi sila parfum ko k'a da aw tulo kan maa minnu bɛ ba kɔfɛla la k'a ye butigi kurakuranin dayɛlɛ yirimajɔ zɛrinin na an ka stade 26 mars belebele in yɛrɛ kɔfɛ cɔyi a taara dayɛlɛ yen nɔ sabula jama y'a ye k'a fɔ ko kulonkɛ tɛ ko in ye wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ suguba kɔnɔ toujours fana dɛ a ye nɛgɛjuru sira kongo ni suguba de ka nɔgɔ e ma a n'o yɔrɔ ɲɛf'i ɲɛna walama n'a sɔrɔla yɔrɔ kura in n'o ye zɛrini ye yirimajɔ n'o yɔrɔ de taali ka nɔgɔ i ma i dan ye dɔrɔn k'a wele a b'i jaabi cogo ɲuman na geni salatiw geni wusulan hɔrɔnw a modèle bɛɛ dɔn ne ni manɔ i kɔni mana don a ka butigi kɔnɔna na e k'i kɔ don ka taa k'e m'i ka gu sɔrɔ abada a ye wele kɛ joona